On est gagné ou l'on place en fait en application Amadou. Misira di mega temeni kibolo yi tabarkala mesra mne ni barka yi kiboriya bina daile sinzi mero bina ke femi ye bi bitalike tubabu haklina ye munye ikado anga finitigila kawni ujo nyonga tegedi nyama konna la ni bataki courage membole ndo anga finitigi nyema ufe fo kata se ikado ngafo bara munumbe ni odube nyeshi anga jamana konna kunyeuma krengere ni nyana politiki na strategie ani kado jamana sokonna kunyo ni bela jele kiboriya bina manda sisa dani no donki baru kene kanana o ka boy amena munu mamadu awa gasama aleye ma prokutole do fo do ka jatela radio so do sanfe kunu renouveau ye akilina di akanko kono ko ka service o amuta ni bala jelen ko fe katanga mali marabolo kono kata laje yiri wasira ube chogodi no o munu salo bela jele bina ke bi anga donki baru konala nyamango fanankele kata banani sola siri woro e duguba chamana o bomako jamana kuntigi asimi re wulika jo chamange wasa nyamatumba munume maudekun oluka che o Bamako kofe kati dugu konna nyamango fana ankele do ko gelenye o menye haglina kura do tara nyamango la amena kuma fana ka kibaro ya ula soma daina o ka munumunu kata mali fa bela jerele fe munumunu salo dabna ma kibaro ya gunu na kala se awma aw ni soma ay aw bismillah biye waraba min kanga ke here do nyambe bi o yanga do wi ayaw dansi Minye Union Européenne kata se ka donga fo awa no jenyoma krene nyana francini aka nasara club le munube ni uni mali kon tiga di nyoma ke kabi watula o lu koninga kisa ubel la halaya jumena la seli do kera e ka do Joseph Borrell fe ale minye ka do ka la seli kala do e ministre minye shinendo e ka do ka konye do maleni able job ni uye anga ministre minye shine malni jamana wala konye la nyini okay munu na uba Afrika kibaro ya John soro krene nyana olu yentemu ye anga mali finitigila ka munu na kala uluka kisa ubuna ke chugo di jango ni mali etege di nyama kurauke olu kono ko utme akuma konna la Fatuma Talabasi Touré aleba wala nye ka dangania soro ko aye mali finitigila ka batan woro min kala EUTM ka sirafe olu ni reçu kele digilaw olu kana barake ɲɔgɔn fɛ o koni ni lettre la ɲini mi n'u ka lasigidenw ka ɲɛmɔgɔ y'o ci mali ministri ma min ka bara bɛnnen don mali ni jamanatɔw ka teriya sira sinsinin fɛ Bruxelles kaw fɛ yen bara yɔrɔ min n'ale ɲɛsinen don kɔkankow ma ale kɔni ma sɔn ka ɲɛfɔli kɛ ni bataki kunkanko kan bawo ale ka faamu la ni bataki suguya kɔnɔfɛn ye gundo ye ka kɛɲɛ ni Union Européenne mɔgɔw ka fɔli ye n'olu yɛrɛ ɲɛtɛ nafa la ni ko in kun kan k'o sababu kɛ ko ni décision kofɔlen ma waliya fɔlɔ tubabuw ka dɛmɛbagakulu fila min bɛ mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la EUTM olu kɔni ka baaraɲɔgɔnya dulonnen de don force takuba ni force barkan la nga ni kɛlɛkulu fila minnu n'olu ka tagali fɔlen don ni wagati ninnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ k'i yɛrɛ ɲininka EUTM sinin la lettre yɛrɛ cira ka kɛɲɛ ni nasaraw ka ciden minnu nana ka na dɔn n'o y'a sɔrɔ ni EUTM ni mali marabaga kuraw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nasaraw b'a fɛ ka danganiya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni mali finitigilakaw ka baara kɛtogoya ye olu ye minnu kalan olu jɔrɔnanko yɛrɛ ye o finitigilaka kofɔlen ninnu ni Rusi la kɛn yɛrɛ ye kɛlɛcɛ minnu bɛ mali kɔnɔ n'u b'a f'uma Wagner olu kana baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo a yirara k'a fɔ ko kun kelen de kɛra sababu ye ka dan sigi EUTM ni Centrafrique mɔgɔw ka baara ɲɔgɔnya la tabarikala Fatuma Talabasi Touré ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye an bɛ to finitigilakaw ka gun kɔnɔ min ye kunungo tile fila kalanbolon dɔ dayɛlɛla école de maintien de la paix Alu Blondin Bey la min yɛrɛ bɛna to senna bi tile kɔnɔna la kunba jɔnjɔn ye ka se ka ɲɛfɔliw kɛ i k'a dɔn sariya ni i k'a dɔn taabolo minnu bɛ finitigilakaw ka lakanako o lakanabaaw ka kiiritigɛso olu ka koɲɛw kan a kɛnɛ kan na maa minnu bɛ yen ni olu kɔni welela a kɛnɛ kan olu bɛna kɛ garisɛgɛba ye u ma waasa u ka se ka ɲɛ dɔɔni kɛ i k'a dɔn finitigilakaw ka kiiribulon minnu bɛ sariya ni tabiya minnu bɛ a kɔnɔ ani laɲini min b'u fɛ waasa ko bɛ kɛ bɛɛ ŋunnafan sira ye Bakari Sidibe taara renouveau cɔ a la an k'a lajɛ an ka sɔrɔsiw ka sariya gafe o ye an b'o wele code de justice militaire donc o code o taara san 1995 donc san 1995 ani bi cɛ a bɛ san 20 kɔ bɔ donc parce que sariya problème ye mun ye n'i ti baara k'a la dɔrɔn i t'a gɛlɛyaw dɔn donc an ka tribunaux minnu bɛ yen n'o ye Mopti
Bamako ani Kayi olu ye baara daminɛ sariya na sisan na baara kɛlen an ye gɛlɛya caman ye sariya ni application na o gɛlɛya entre autres an bɛ se ka mun fɔ o la n'i y'a lajɛ sisan magistrat minnu b'an fɛ yen n'o ye magistrat de l'ordre judiciaire ye magistrat civil minnu b'an fɛ yen olu nommé pour une année olu ka décret n'o taara fo décret kura wɛrɛ ka ta donc une année bɛ dafa n'an ye papier don a bɛ taa ta donc o ye gɛlɛya kelen ye gɛlɛya filanan bi bi na jamana an bɛ kɛlɛ la donc gendarmerie bɛ ka fɛnba kɛ donc fɛn dɔ bɛ yen u bɛ ka baara kɛ ni la prévôté o t'an ka kɔdi kɔnɔ donc o ye gɛlɛya dɔ ye voilà donc gɛlɛya sabanan il y a principe dɔ bɛ yen sariya la a fɔ o ma principe de double degré de juridiction ni décision rendue tribunal militaire la i kan ka se ka appel kɛ ka taa cour d'appel la comme tribunal civil ta mais an fɛ i tɛ se ka appel kɛ ni décision rendue f'i ka taa fo cour suprême de la o ye gɛlɛyaba ye parce que principe de droit don mɔgɔ ni décision rendue i kan ka se ka appel kɛ mais o t'an fɛ yen donc o gɛlɛya ninnu de kama donc an y'a souhaité an ka code nin a ka falen parce que an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi n'an y'a lajɛ a ko ka ca alors ni finitigilamɔgɔ ni sariya ɲuman taara u kama k'u protéger ni sariya ɲuman taara k'a fɔ mun bɛ kɛ a bɛɛ ka encadrer ka ɲɛ a bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ a b'an dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na. Colonel Boubacar Maïga, justice militaire ɲɛma don Bakari Sidibe ale ka kuma galama na n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gassama la ni yɛlɛmanikaw ka wasaden don waati jan kɔnɔna la bi ni garisigɛ donna la CNT baaraw la ale kɔni ye dantigɛ dɔw kɛ kumaso dɔw sanfɛ minnu na maa minnu bɛ yen n'olu garisigɛ donna ye fugeya la a ye kuma olu cogoya don kuma dɔ la kuma min kuma ciyara fɔ o maa ninnu yɛrɛ ka jɛkulu olu y'u ka dusumakasa jira kosɛbɛ min ye kunungo renouveau ka ɲɛmayaso y'a kanu ka se ka wuli ka jɔ kɛ ko in bɛ cogo di danga jumɛn na a kɛra sababu ye Mamadu Awa Gassama a jaabi a seginna a ka kuma dɔw kan ko faamuyabaliya don o kumaw kɔnɔna la Usmani Sagara ye ja dɔw sɔrɔ a kan an k'u lajɛ. Candidat consensuel tɛ Adama bolo candidat tɛ RPM bolo consensuel candidat tɛ IRD bolo consensuel donc an ka nin bɛɛ bila an ka miiri an ka fara ɲɔgɔn kan an ka gɔnbilɛni dɔ ɲini mun bɛ Mali bɔ bolo la et c'est ça mon caractère ça n'engage que moi. Honorable Mamadou Awa Gassama n'ale tun ye député ye Mali bulonba la a ye kuma dɔ fɔ radio so dɔ kan min ma taa bɛɛ lajɛlen jini sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ min n'olu garizigɛ kɛra gɔnbɛlɛya bana ye olu ko k'a ye wele de bila walasa ka bunadamadenw jeli bɔn ka Mali kuma bɔ wa a ka fɔ la nin tɛ kuma ye min bɛnnen don Mamadou Awa Gassama ɲɔgɔn mɔgɔba. Kuma in anw ye kun jumɛn na parce que anw yɛrɛ b'a dɔn depuis bi tɛ yefegew olu indexelen don c'est-à-dire mɔgɔw caman kan hakili la n'i ye yefege faga walima n'i ye yefege ni k'o labara k'o bɛ se ka fanga di mɔgɔ ma. Honorable Mamadou Awa Gassama ale y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka min fɔ a ka kuma kɔnɔna na k'o de ye ko Mali politikilamɔgɔw dɛsɛra k'o kuma na walasa u ka fanga di gɔnbɛlɛ dɔ ma o ka Mali bɔ bolo la. Sénégal kuma tɛ ne ko n'u b'a fɛ Mali ka bɔ bolo la ni parti naani hali gobileni ngo hali n'u b'a di gobileni de ma bubu ciga o ka Mali fanga d'a ma wala mun n ye kuma min fɔ ko ne ko ka ɲɛfɔnkɛ kɛ saraka ye n'o saraka ma fɔ. A bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman b'a fɔ a bɛ fɛ ka fanga de d'a ma o tɛ dɛ an t'a faamu ten parce que an tɛ se ka faamu ten parce que on est tout le temps a taa ni kalo saba bɔ dɔ kan tigɛra Katibugu donc an tɛ se k'a faamu ten abada an tɛ se k'a faamu ten donc an kɔni dusu kamikamilen de don an bɛɛ lajɛlen an ka communauté bɛɛ lajɛlen an dusu kamikamilen don an dusu tɔɔrɔlen don parce que nin b'a yira k'a fɔ ko dɛmɛbaga t'an na an jigi bɛ minnu kan c'est-à-dire an jigi bɛ ka wariw quoi parce que an jigi b'olu de kan an jigi bɛ députéw de kan yasa loi ka se ka voter an jigi bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de kan yasa mɔgɔ minnu mana an tɔɲɔgɔn ninnu faga olu ka se ka ɲangi an dun b'a ye dɔw fagara olu ɲangini ma bɔ a la injustice c'est-à-dire minnu denw fagara hali sini dɔw yɛrɛ t'a dɔn réellement jɔn ye n den faga kuma tɛ k'a fɔ k'o tigiw ka taa ɲangi
ni ŋunuŋunukan nunu bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ honorable mamadu awa gasama a ye yafamadeli kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu n'olu garisɛgɛ kɛra gɔnbɛlɛya bana ye non mali ma se niveau ma ka adamaden kɛ saraka ye ma fo ma surunya ka fɔ an ka adamaden i ye adamaden de i bɛ kuma i kumatɔ i bɛ fili n'a sɔrɔ n filila k'a fɔ n bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ ne ka kuma tɔ ye maa minnu garisɛgɛ kɛra gɔnbɛlɛya bana ye olu ka lafasa tɔn y'a yira k'a fɔ ko ni nin bɔra a la olu fana bɛ n'u kan bɔ walasa ka ɲangi bi kuma bɛɛ lajɛlen kan kuma min n'o bɛ mɔgɔw kun kan minnu garisɛgɛ kɛra gɔnbɛlɛya bana ye a ko filɛ nin ye bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la k'a dɔn k'a fɔ maaw ka u janto ka fɔtaw la minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu ye debakɛlaw ye n'u bɛ maaw wele ka na kumaw la olu de kan ka kɛ sababu ye ka se ka debaw diriger nka caman bɛ yen u kɔni bɛ maaw invité ka na ka kuma to u bolo ten u k'u da sago n'u dɔgɔn fɔ ka tɛmɛ min ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu fana ɲɛsinnen don kumasow dala bɛnni ma olu fana bɛ ɲini ka dɛsɛ u baara la ka sigi k'u ɲɛ coro monitorigi filɛbili la ten jaabiw ti bɔ n'o tɛ an ka kumaso caman kan bi kuma porokotolen caman bɛ yen minnu bɛ maaw wele ka débat to u k'u da sago fɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye an bɛ waati min na janto kan ka kɛ o la maa dɔw yɛrɛ bolo débat kɛyɔrɔ ye jɔyɔrɔ ɲini ye ka na lapasali ni bala ni dunu ni kuma gansanw fɔ janto ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen la an ka kumaso olu sanfɛ an bɛ taa narakaw olu fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ olu ka marabolo ɲɛma colonel Amara Dunbiya ale ta kuma nara gɛlɛyaba dɔ fɔra dugu dɔw la n'o bɛ tali kɛ jiko yɛrɛ gɛlɛya la sabula nara bɛ ja kungo dugukolo fɛ minnu na ni i k'a dɔn jiko yɛrɛ fana ka gɛlɛ a yɔrɔw la sabula ji tɛ bɔli kɛ o kama dugu caman bɛ yen minnu ye laɲini kɛ waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ji sanuma ka se ka lase u ma cogo min na o dugu dɔ ye tinjɛkaw fɛ yen u ka tulo kan an bɛ se k'a fɔ a jaabira sabula an bɛ tali kɛ ji bondo bolofara min bɛ yen n'o ye somanjɛfu ye hakilina dɔw taara ji ka se ka di yengaw kɔni ma baaraw bɛ senna a ma ban pewu marabolo ɲɛmaa yɛrɛ y'a kanu ka a kɛrɛfɛmaw n'o ye nara yɛrɛ administration cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye u ka se k'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa lajɛ a baara bɛ dakun jumɛn na ka tila ka bilasirali jɔnjɔn kɛ baara ninnu ka sentɛliya waasa mɔgɔw ka bɔ minɔgɔ la a ye layidu dɔn dɔ di k'a fɔ jate bɛna kɛ baaraw la ji bɛ se ka walankata cogo min na maaw k'a sɔrɔ sigida yiriwa nasiratigɛ yɛrɛ la an ye ja dɔw sɔrɔ min ye gouvernorat cakɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Modibo Keyita an ka jaw lajɛ. nana kana bara min bɛ sen na kana lajɛ salon ni waati foraji saba de tun bɛ nara kɔnɔ ci d'a ma bon o foraji saba na kelen tiɲɛna mɔgɔ nɔ tɛ dugukolo yɛrɛ dɛsɛra ka ji di donc o kelen ji min tun bɛ taa nara dɔ bɔra a la ji ko gɛlɛyara donc an wulila ka se SOMAGEF ɲɛmɔgɔw ma o y'an ka kulekan mɛn o de la u ye équipe bila ka na foraji sa o ye foraji saba sen mun bɛna fara foraji fila kɔrɔlen kan donc foraji 5 o de bɛna nara dugu alimenter sisan nɔ ani village 14 mun connectelen bɛ a la donc an wulikun bi ka na tenje ka na baara ninnu taabolo lajɛ yali a taabolo ka ɲi a tacogo ka ɲi donc an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ baara la chef de centre ani équipe min bɔra Bamakɔ u bɛ baara la tuyau caman dara foraji 2 installé la yanni tile 10 dɔgɔkun 2 donc gɛlɛya mun n'an y'o dɔn salon ni Ala sɔnna ma o bɛna kɛ fɛngɛ an bɛ ɲinɛ min kɔ donc n bɛ mun ɲini population fɛ donc k'u hakili to ni installation ninnu na pour que fɛngɛ kɔlɔlɔ kana s'a ma ka se ka dankara la ka na problème se bɛɛ lajɛlen ma donc n bɛ chef de centre a n'a ka équipe ani minnu bɔra Bamakɔ technicien minnu bɔra Bamakɔ n ka foli b'u ye. tabarikala sanga 42 o bɛ nara commune dugu 11 bɛɛ lajɛlen la marabolo minnu fana bɛ yen ni garisɛgɛ dira gouverneur ma u ka sigi caman bɛ cɛsiri la nka minnu fana bɛ yen ni u taama u sigi ten k'a kɛ gouverneuria bafula donni ye ko ni ye jamana ɲɛmaa ka lasigiden ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko u ma taa o kama an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Général Musa Traoré ale bɛ yen wulikajɔw bɛ sen na lakanako la Gawo mara la min ye san mara b'o cogo kelen na fɔ ka taa se Kulikoro mara min ye gouverneur colonel Lamine Kapori Sanogo ale fana ni a ka jamakulu bɛ Kulikoro
DAE an ka foli b'u ye lakɔli karamɔgɔw ka ɲɛmaaw don ko ni sɔgɔma waati kelen bɛ gendarmerie directeur ba ni o ye général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite fulakɛ ko ne ko ani sɔgɔma bi an ka jɛmukan kɔnɔ maa minnu bɛ n'u b'a la k'an lajɛ katikaw fɛ ko an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo Fanta Tumota kibaruya kunfɔlɔ bɛ ɲɔngiriya fɔlɔ fɛn minnu fara ma kɛ ka fara sɔrɔ ta kɔrɔlenw kan m'u bɛɛ don ɲɔgɔn na sisan baasi tɛ o la Amadu k'i fo kibaruyaw ta ko fɔlɔw la a tɔ camanba de bɛ kɔfɛ ka na donc ko kanubagaw sɔgɔlen ka to anw na ani kunnafoni bɛ taga ni ɲɔgɔn ye sanga ani wagati an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo ale fanfɛ ni sanga kɔnɔna la Magan Jakite Mackenzie i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira